Abe ala de tanoka ala wali nyumando masami sona ka bike neni au gersege ambo ala fo ka wali nyumando ka soli ka uchaya ka kisini tanga ka nyini aminata de ani ablay de anasu dungi salmon bele jele kilingilina ani minu manay akasira jele ka kase alikiyama jokinama ami soli ke abele jele ka shuna utemele ko fe ikado ka fo ambi segin kana amfani ambo yoro noy masawi anga jenla bo sabudluna fasira ani basira minuna amanteke fla dango amfana ambo ye ka fo kene ninye ansigitoy akonana namboray ambi tama ni kana anyongiri ankara mogola kaw koro maminu kera sababu ye ka onsigi ni kene konana namba fo mako sabu nyumon noy ayre kalamfaw ye ay bara indige minu bulu mba fo jiri jara jiriba jara sangu jara ani weta karamo chama jara ka boya fo wenze bugu sigi kono ko ani su namboray amina kuma so ale kono minye atutige ka musaka belejele ka bo ka faranyonga ni ka di ama ode beledugo ablay beledugo bamana minye chesirike fasoy ka chesirike jamanay wala sa jamana de famba bi se ka nafa soro cogo mina ikado ka fo beledugo ablay sona ka zenesi laje ka fo fen jumeni an kaka ale ka bara ko fe ka maw deme ku furake alakama ka mogo deme gersege ko la alakama ka kla ka bara ro daile wala sa on ganda hirime soro ala ambo ablay kulubale ambe fulita ka nyesi ama bamangeni laydu naboray anga directeur ale te mawre Mahamadou Jara ale dagambe bangon nani tuma kono kamale kono jele amba fo ka dema bele jele fo atokola shuna ambi soroka mununu saloke ni ka soroka sikana do kuma sokono baranye jama baray ma kelenti se kula nanya fanga fara nyonga ode bi jege ni ka jeni jila dobi kuntunu jikono ka jin jege ni ka amene dobe tasuma mene ki jonay wala sa doba da munyon sanfe abi jeni ambi soroka du dote ne ko kebe munyon tu bolo jibala kibi tunu ji jugoro tasuma bisa bamananga ondo lame boba do ko mba feka mifo wala ma kelenti se kula ne ko karafe ba do ma bulu ina fo la dala kula aw ba do ma min bike ne kerefe ka ne ko untain ka ke asakoi ode kulubala ka demandi ba kulubala teke be ne ko karafe la shuna bulu ken din tamba asakoyala abe do turu ka do bokoti ka do ta ka namu wala neni ale bi fara nyonga ni ka antiminandia anye invité fene soro kene kono invité mi ni surprise du anya dabo mun kama wala sa anduna wati do kono wati mako be moko jonde la jamuga imba fe ka jonu yira jamuga ina fa bisi jonuma aw minu ba lame la da koro kan aban lame bamananya kan aban lame dambe kan nin fene ye moko ye minya ka bara nyeshi an ka korole la kununi makana dine kono ana lebina masala wati mi mana do anger segela ana bi je ko kenyon fe nala yi anger sege nege juru cila minu fenana no ya ere kanu bawye ana dayele anolu che olu ba fe ka nyiningali minu kala na unda masi nyiningali mima komi sango bala bima tise ka aperbela tigadi ni sangu la malla ma jom misra rajonya usinga ni mfati ka blangoy ko yeko sami kana o ni minu tulo gerseke kera ana aye arajo lame minu bi kan laje bololo kan minu bi faransi u chama ko be kan wele kan to srafe nya yiru lame kana arajo de la Espagne Amerique fokata se Italie ani Côte d'Ivoire jamana kan mbi ufo ka Burkina be ufo ka ASC dembele jele fo shina o bana bakulu bali ambi donga lama folo ambi soroka senkana kene kono duma ku folo anganteke FIFA ambi soroka nyoy kene kono Nadu Allah, Nadu Ar-Rahman, Obi Feka Karibu Yange Fengre. Karibu yange suburai awolo babere bijango kubandi karamoko awolo babere bijango ulubandi karamoko
Amballe maubi janko ubanti karamogo uma Olubandi doni bauma ubankala kuro hanula Olubandi doni bauma ubambla alakasiraga Ubandi doni bauma ulukankala njugo nyumala Ubambila yala jugula ulubambila karibu yala la Nadu Allah Nadu Allah Nadu Ar-Rahman Obifa karibu ya igafawai Nana ni fomba ni fawe akanandi karibu ya lala Nebe ni fongoro ni dogoye akanandi karibu ya lala Oba uge faraye karibu ya la tegere saumare Miyauna usabuye karibu ya lahi Hali dawu be dorokuta karibu ya la nodo Hali dawu be juyamina karibu ya la nodo Hali dawu be koli samala karibu ya la nodo Ali kawale jugo mi bauna usabudu ne karibu ya laye Karibu ya laye sabu yaunga karamo kauye Sona majiga bi yoro la mijiga na lu yoro dila Di masa lu yo aya ujanta ulo de una Ulo tinga gele Idronda la shilima Wolo tinga gele Sirada la shilima Wolo tinga gele Sugu kono shilima Wolo tinga gele Gari kono shilima Wolo tinga gele Likoro yalama Mobi Allah do kasaro karibu yallate Mobi Allah soro kasaro karibu yallate Ibi kala koro hanula kasaro karibu yallate Nadu Allah Nadu Allah Nadu Ar-Rahman Obifa karibu ya igafawai Allahu Akbar Nadu Allah Nadu Allah Nadu Ar-Rahman Obifa karibu de igafawai Sikate ala ikado ba hakila lameba wali lajaba minnu bɛ ka an ta bɔlɔlɔ siraw ka sisan Mantura Media ale sanfɛ an bɛ aw fo aw ka danayaw la aw minnu bɛ ka an partager ka aw tano ka aw ko ɲuman dɔn aw minnu sɔnna ka sugantili kɛ anw na su in na walasa ka yira aw la maa welelen tɛ maa wɛrɛ ye maa min don a yɛrɛ bɛna a yɛrɛ kofɔ hakila sɔn ye dɔɔni fɔ aw ye a la mais aw bɛna dɔn jɔn don a bɛ bɔ min a ka baara ye mun ye a ye nin ko in daminɛ cogo di fɔ kana se bi ma aw tɛna to kunbana fiyewu ani baara kura jumɛnw bolo dalen b'a bolo bi wali don nataw la a bɛna da don nin bɛɛ lajɛlen la ka walawala aw ka jɛmukan man di kɛnɛ kan an ko jɛmukan min ma bamanankan kɛnɛ a bɛ ka kɛ radio min sanfɛ an ko a ma radio Sahel FM ka sɔrɔ an bɛ ka lase kɛ ka bɔ 89.1 la
anw sigin bɛ Bamakɔ ya Yirimajɔ Bɛlɛdugu Ablaye ka jinɛ sɔkalaba ale sanfɛ an b'a balimakɛ bila olu ka laada ye min ye u bi dɔn cogo di u bɛ se k'u yɛrɛ k'u fɔ an cogo di a k'a kan fili an ka don kɛnɛ kɔnɔ ni o ye inshallah fisabilillah isu garibu man kan bɔra Sahel FM sanfɛ dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca nema jigi garibu la dunuya fɛn bɛɛ faralen masa Ala la dunuya Ala de y'an fisaya ni ɲɔgɔn ye ka se kɛ Isufu ye dunuya an baw ti ta siga yala la dunuya ka se kɛ Isufu ye dunuya an denw ti ta siga yala la dunuya ka se kɛ Isufu ye dunuya Isufu garibu ye an denw ti ta siga yala la dunuya ko bɛɛ faralen masa Ala la dunuya Ala de y'an fisaya ni ɲɔgɔn ye sika sita la nin b'a yira k'a fɔ a dɔnna lamɛnba wali lajɛbaa fɛ minnu bɛ k'an ta radio kan aw y'a dɔn nin ye jɔn ye minnu bɛ k'an lamɛn bɔlɔlɔsiraw fɛ k'an lajɛ aw y'a dɔn k'a fɔ nin ye jɔn ye a yɛrɛ ka dantigɛlikan ye o yira an na Isu i ni su nba ali su kɔri fɛn t'i la alhamdulillah Isu k'an sɔrɔ kumaso kɔnɔ bi ka bɔ dugu jumɛn ka bɔ kin jumɛn ka bɔ quartier jumɛn ka an sɔrɔ ni radio kɔnɔ siga t'a la o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa Mantɔrɔ Adama an b'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn émission duman tigi Adama Mantɔrɔ Adama Mantɔrɔ y'o ka village de ye o y'a bɔ dugu de ye anw bɛ cɛ in dɔn depuis kunun o de kama Mantɔrɔ in ni Mantɔrɔ Media fana dara dugula den bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ k'olu ka dugula maa dɔ bɛ Bamakɔ yan a k'a ma ɲina so kɔ ni n ka sababu ɲuman yɛrɛ fo n'o ye Adama Mantɔrɔ yɛrɛ ye radio Sahel sanfɛ yan n bɛ Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn ale de sɔnna bi an ye kɛnɛ in sɔrɔ yan da sababu ɲuman o ye an kuntigi Muhammed sallallahu alayhi wa sallam ne fa ni n ba ni diɲɛ yɛrɛ sababu o ye cɛba min ye Muhammed Rasulullahi n'o ka kalo jɔra o ye mawuludu ye an bɛ dugawu kɛ kira kanuba bɛɛ lajɛlen ye Ala ka mawuludu n'o hɛrɛ la bɔ hɛrɛ la ni n bɔra yen fana a b'a fɔ ko Bɛlɛdugu Ablaye karamɔgɔ Bɛlɛdugu Ablaye ne b'a fɔ ko Bɛlɛdugu Ŋana ou bien Bɛlɛdugu Dangele e ka ye o la depuis anw ka dɔgɔ anw bɛ Bɛlɛdugu Ŋana lamɛn depuis a bɛ bamananya waatiw la a yɛrɛ ka tariku dɔ la a delila ka fɔ radio Liberté sanfɛ Batman ka émission na a ye fɛn caman fɔ bamananya kɔnɔna na ale bɛ fɛn kɛ mɔgɔw bɛ bamananya dɔnniw yɛrɛ kɛ ɛriw kɔnɔna na ale bɛ se ka dɔnni kɛ miniti kɔnɔ a kɛra moriya ye o a kɛra bamananya ye o ni mako min b'i la ni sera ma n'a bɛ se k'a dilan ale b'a dilan hala waati tɛ janya a tɛ janya o de kama an b'a fɔ Bɛlɛdugu Ŋana Bɛlɛdugu dɔnnifin kirrrr o b'a la n'i b'o tigi ɲini bi o tigiw dɔgɔyara o tigi y'o kelen kelen ye Bɛlɛfin dɔnni kirikiriki o bɛ Bɛlɛdugu Ablaye la yiri ani laturu n b'a fo fana ka wale ɲuman dɔn don dɔ a gɛlɛyara ne Isu Garibu bolo dengulu dɔ fɛ n ye kɔrɔn lajɛ ka tilebi lajɛ n bɛ saga min faga dengulu la ne Isu Garibu ma saga sɔrɔ karamɔgɔ dɔ delila ka nɛgɛ ko ni a surunyana ko n ka taa wari min a bolo waati surunyani Adama n taalen n taara sɔrɔ a ye sɛbɛnden de kuru k'a d'a muso ma ko ne na ko k'o di ne ma sini ye dengulu ye o ye saga ye wa sini ye dengulu ye ko k'o bila n kun ko dɔ bɛ saga di ne ma ala n bolibagatɔ n donna Ablaye kan o y'a sɔrɔ a b'a tete bugu la walahi Ala tulo bɛ n'a yɛrɛ marché kɔfɛ n nana n y'a fɔ a ye dɔrɔn a ko su ko tɛ problème gɛrɛ ye a ko n m'a kɛ Ala kama a tɛ n fa dɔn a tɛ ba dɔn ba tɔn ka ko fana bonya kosɔn e saga wari ta k'a di an taara saga san n'an nana Sahel FM kɔnɔ bi a ka kan ne k'o wale ɲuman dɔn kɛ a technicien yɛrɛ bɛ ka a kunkolo kami o la n dɔnfɛn kɔrɔ ye Bɛlɛdugu Ablaye ye a ka garibu ye a den don ale karafe y'an bi i m'a ye alhamdulillah a dɔnfɛn kɔrɔ ye n ye a ye n dɛmɛ kunun fo ka se bi ma an filɛ nin ye a yɛrɛ ka radio fana sanfɛ halisa nin bɛɛ ye dɛmɛ de ye Adama o la n bɛ foli lase Bamakɔkaw bɛɛ fana ma u ka cɛ kelen cɛ min ma ɲina a ma pressé a ma baara in fana dabila o de filɛ ye i bolo radio sanfɛ bi mɔgɔw kun famana ma san caman fɛn fɛn san 6 ɲɔgɔn na a b'o bɔ dɛ a b'o bɔ i turunnen don dɛ Garibu kunkan turunnen don Garibu mankan turunnen don dɔw ko a ye dɔnkilida dabila dɔw ko a bɛ baara wɛrɛ kɛ dɔw ko fɛn de ma sɔrɔ la ni ma sɔrɔ fɛn min na i b'a jɔ ayiwa kuma kura bɛ yen bi ka fɔ mɔgɔw ye surprise b'a la k'a fɔ mɔgɔw ka to lamɛnni la dɔrɔn Mantɔrɔ Media sanfɛ ani Sahel
radio sanfɛ u bɛna kibara normally kibara jɛlenw sɔrɔ bi n'Ala ka jɛ Isu Geribu ko la tabarikala ma tɛ maa ɲininka tugun o diyara n ye Isu Geribu o b'an bila an kan sin an na kuma sabu an y'o de fɔ misi nakuntan tɛ wɛrɛ la siga t'a la anw bi yan aw de kama an bɛ ɲɔgɔn dafa siga t'a la n'i y'a mɛn émission jara a ka sɔrɔ dɔnkilidala ɲɛnamaw b'an bolo minnu ka fɔli bɛ an dɛmɛ kumakan na Adama kumakan ka di o k'a sɔrɔ dɔnkilidala ɲɛnama bɛ yen nɔ min b'an dɛmɛ baara la Isu k'a daminɛ kunu ka se bi ma aw y'an dɛmɛ nin baara la kosɛbɛ an tɛ taa yɔrɔ jan an bɛ ɲininkali daminɛ fɛn fɔlɔ min na Isu Geribu yɛrɛ ye jɔn ye i bɛ bɔ min bon Isu Geribu ye malien de ye bon n bɔra bayanfan filaw la filaw ye o gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ filamuso den de filaw kɔrɔ ani bamanan den ne ba tɔgɔ ye Hama Sankare Sikaso ka don 3e région Allahu Akbar ne fa fana ye Madu Traoré Kɛnɛdugu ka don 3e région Isu Geribuya sɔrɔla Geribu kalan de fɛ ani ɲɛ Geribuya kɛ tɛnɛ ye Yusuf Traoré di Geribu Yusuf Traoré di Geribu Ala sɔnna ka bɔ Kɛnɛdugu inshallah tabarikala ni sogo dɔnna a sugu mana dɔn a b'a dun diya Isu Geribu mun de nana ni Yusufu kɔfɛ mun de nana ni Geribuya tɔgɔ in créeli ye k'a nɔrɔ e la e yɛrɛ de ye Geribuya da i yɛrɛ la wa tari ye Geribuya de kɛ ok bon alhamdulillah dama y'o ɲininkali kɛ o diyara n ye kosɛbɛ ne bɛ dɔnkili min da tout le temps ne ka dɔnkili titre ye Geribuya de ye bon y'a fɔ cogo min ne ye Geribuya kɛ fitinin n ka tɔgɔ n ye wala kalan kɛ ka Geribuya kɛ Kɔrɔkɔ n y'a kɛ Burkina parce que Sikaso n ye madrasa de kɛ Sikaso Sikaso wala Sikaso i waati jan k'a la ne bɔra fɔ 10e na madrasa na kɛ kalannen don dɛ fɔ 10e ne bɔra classe 10 madrasa la ma kalan na n ye min kɛ o fana na fɛn san 6 san 7 a bɛ taa o fana na an b'a fɔ min ma bulon kɔnɔ kalan u ye moriya siraw ye bon talibidenya siraw la madrasa la n ye san 10 kɛ o la n ka kalanyɔrɔw bɛ Sikaso n ye kalan kɛ Yakubu Dukure kelen-kelen min filɛ Bamakɔ yan u ka kalanyɔrɔ bɛ Sikaso ko Umuna ne ye kalan kɛ yen n ye kalan kɛ Tarbiyatul Islamiya fana na Sikasokaw b'o dɔn n ye kalan kɛ Ulumuddin parce que waati kun ka gɛlɛn an bɛ kalanyɔrɔ dɔ kɛ n'an bɔra an bɛ taa kalanyɔrɔ gɛlɛya Tarbiyatul Islamiya Sikaso fana n ye kalan kɛ o yɔrɔ la ka laban Mahad Imam Ibrahimul Islamiya la olu bɛɛ ye Sikaso madrasa baw minnu lakodɔnnen Ala sɔnna inshallah awɔ tabarikala Isu o diyara n ye o b'a yira n na k'a fɔ e kɛlen kɔ ka kalanba in bɛɛ kɛ ka nin cɛsiri kɛ ka se fo o niveau la mais munna e kalan jɔ ka taa ni dɔnkilida sira ye inshallah o fana diyara n ye kosɛbɛ parce que kuranna kalan filɛ madrasa la u bɛ dépend i bɛna mɔgɔw de kalan i bɛna kɛ madrasa karamɔgɔ de ye ko madrasa karamɔgɔw filɛ an bolo cogo min ne y'o daminɛ Sikaso n tun b'o kɛ yɛrɛ ka mɔgɔw kalan wa ka mɔgɔw kalan o a daminɛ primaire la ka se 6e ma ne yɛrɛ tun y'o maître ye ne tun y'o misi ye Sikaso n ye dɔɔnin k'o la mais Ala nana kɛ misiri fanga de nana bonya bon diɲɛ ko bɛɛ ye musaka ko ye bon sɔrɔ tun bɛ u la kosɛbɛ ka tɛmɛ madrasa karamɔgɔya o tɛgɛ ka teli parce que an yɛrɛ ka kalan kalo sara fɔlɔ tun ye 7,500 an yɛrɛ t'a daminɛ waati 7,500 bon e dun bɛ taa yɔrɔ kelen na zikiri la maa bɛ se ka 7,500 d'e ma yɔrɔ mɔgɔ kelen kalo de la fana o bɛ d'i ma dɛ 7,500 bɛ d'i ma kalo de la kalo mun mɛn mais hali ni muso t'i bolo i cɛkɛrɛnama don waati a ka gɛlɛn dɔɔnin o de kama zikiri ko in n y'a ye depuis a daminɛ n y'a ye a ka di mɔgɔw ye fana n ka qualité parce que ne bɛ dɔnkili da ni qualité min ye u b'a fɔ hinɛ b'a la makari b'a la mɔgɔw tun bɛ kasi mɔgɔw tun bɛ bonyabaw kɛ n ye u ko n ka n cɛsiri ko n ka kɛ Arasini Sall ɲɔgɔnna ye e ka ye bon kanubaw y'o fɔ n ye bon n yɛrɛ somɔgɔw fana Arasini Sall ka ko kun ka d'u ye kosɛbɛ u y'an encouragé ko dɔnkili da ko i ka kɛ Arasini Sall ɲɔgɔnna ye o fana ye kalanko dɔgɔya ne bolo inshallah tabarikala mais an bɛ se k'a dɔn i ka album fɔlɔ bɔ san 2009 oui i ka album fɔlɔ bɔra o de la a kɛra Sikaso wa tari y'a kɛ non a kɛra Bamakɔ yan i y'a kɛ Bamakɔ i y'a kɛ studio jumɛn na n y'a kɛ bon Mali cassette de tun y'an produit o la mais Baba Simaga production Baba Simaga a bɛ Kulubilen na n bɛ Baba dɔn mɔgɔw b'a dɔn kosɛbɛ ale de ye maquette dilan ale ye maquette dilan min kɛ i bɛ yala ka o fɔra sɔrɔ producteurs de tun bɛ yan waati producteurs o le b'i dɛmɛ i bɛ taa d'u ma dɔrɔn a bɛ bɛn a kan cassette kelen o cassette kelen 20 i bɛ 30 i ni yɔrɔ i bɛ 40 i ni yɔrɔ o b'a sɔrɔ cassette e min ye 200 de ye Mali voilà o bɛ baara yara a tun bɛ dabana na ko baara yara mais Camara production ale fana ye baara kɛ olu bolo mais ale fana tila k'a ka production dayɛlɛ baara yara ale de tun ye ne produit mais a sababu bɔra Alu Sangare de la parce
ale ka producteur fana dɔgɔnin de ye ale ye kɛnɛ dugu alu kelen kelen sangare fɛnɛ de malu sangare de ale de bolo minɛ ka taa d'u ma k'u ka dɔgɔnin produit ko hakili t'u la voilà o y'a sɔrɔ zikiri yɛrɛ production ma nɔgɔ fo wari tɛ sɔrɔ ale la ko ye ala ko de mais a ko k'u ka nin essayer ka lajɛ baara ye carton kelen bɔ kisɛ 500 o kɛra hirri a ko alu k'i ka fitini a ka dɔnkili a ka ja mɔgɔ ye dɛ a tilala ka carton 2 bɔ o ye 2000 ye bon a y'a b'o la n'i ma a waati n'i ma se ka cassette ba 10 feere ou bien ba 20 ɲɔgɔn i tɛ reco c'est à dire i tɛ carte sɔrɔ quoi carte hakɛ dɔ de bɛ droit d'auteur bɛ carte di mɔgɔ ma carte ba hakɛ dɔ de bɛ yen parce que disquaire min bɛ nɔrɔ a la a bɛ fɔ o ma ko EMI voilà i bɛ to ta droit d'auteur de la i ka droit d'auteur bɛ taa droit d'auteur la k'a nɔrɔ i ka cassette la n'i sera den ba hakɛ dɔ bɛ yen o de bɛ nɔrɔ n'i kun sera o de la sisan o bɛ sɔrɔ ka carte d'i ma droit d'auteur carte k'i reconnaître don k'a fɔ k'i dɔnna i artiste yɛrɛ ba de ye sisan i bɛ se e ka ye non an ka kɛ un coup ye geribuya cassette bɔ a ma kalo 4 kalo 3 sɔrɔ non ko ka carte bɛ se ka di ne ma k'i ka artiste wele ka na ko droit d'auteur Mali droit d'auteur bɛ carte d'a ma i ka ka cassette k'a wulela a taara a tɛmɛna i ka an bɔra ko dɔnkili morceau de kun tigɛ mɔgɔw ye sisan Mali yɛrɛ kɔni geribuya cassette in fɛ Maliɲɛnw ye n dɛmɛ a la kɛrɛnkɛrɛnya an balakaw muso u ye demi ne fa yɛrɛ y'a kama dɛ a radio ambiance la n ye kabako d'a kan i yɛrɛ tɛ dunan ye koyi a caman diyara an ɲɛna an bɛ ka mɔgɔw de bɔ a kalama dɔrɔn dɔnfɛn kɔrɔ ye e ye siga t'a la e kɔni su giribu ko la tiɲɛna i ka maa lamɔnen don mais kɛnɛmamɔgɔw mako bɛ ɲininkali caman na olu kuma da y'anw ye siga t'a la hali n'anw bɛ fɛn dɔ i la an ka ɲininkali dɔw kɛ olu tɛ min dɔn walasa u bɛ se ka lafiya mais ale album na morceau kelen tun don ou bien morceau joli morceau 6 de tun don faji o faji 6 sababi ala fasi ala sababi bela ala sɔnna tabarikala a diyara an ye donc an bɛ taa nɛgɛ karafe fan fɛ an bɛ fiɲɛ sama an bɛ Isu an bɛ segin ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kuma so kɔnɔ barola nalle karibu dehini barola yusu nanji barola nalle taribi dehini barobo amma yusu mangame amma karibu dehini magame amma yusu mangame amma karibu dehini magame yusu nanji barola nalle karibu dehini barola yusu nanji barola nalle taribi dehini barobo Aumaya jebado bana yusula kone tumbi karibu deni barobo wampuso do bana yusula kone tumbi talibi deni barola Abu kono ko wari kona tade benela udela nebe karibu deni barola Uso kona tabe yusula udela nebe karibu deni barobo Atumo kono ko tomo kona tabe yusula udela nebe karibu deni barola Kuchama kona tabe yusula udela nebe karibu deni barobo Amma yisu magame amma karibu deni magame Amma yisu magame amma karibu deni magame Muyenda bila karibu la ayo lamme karibu isulumbolola Sani katane mamutu jugufo Ibe nege bonjanye bahula Ibe nege bonkanu bahula Katane nege bopuma koka hula Umandinye Indena shalu Wasa ya bana joro benena Udela nebe karibu deni barobo Kapuro dibi joro benela Udela nebe karibu deni barola Abida ukono Ameriki daga nege benela Udela nebe karibu deni barobo Ufaransi bihi nege benela Udela nebe talibi deni barobo Abida ukono kushini daga nege benela Udela nebe karibu deni barobo Ismail bihi nege benela Udela nebe karibu deni barola
Abida ukono itashi ko nege benena ode la nebe karibu dehni baroko uvila kubu nege benela ode la nebe talibi dehni barola Adumu kono fakiri ko nege de benela ode la nebe talibi dehni baroko wama kanta kandege benela ode la nebe talibi dehni barola nebe temendo karibu de homa tumabe karibu alhamdulillah wa shukran ni se to mera isifu nebe tabo fulani tumabe ninga temendo pantano wi tume temendo fantano wi tume temendo polo kodwi tume temendo jikita wi tumabe setene isifu se tumbe weidu masaba alaye kasetene isifu nyakira weidu masaba Allah Kasekene isifu ne tumbe kalanto badodo awiye malikono karibu de kuye dunoya yasauna kala juma soro dunoya famani fanta ala tumi femine tu yakilila dunoya famani fanta ala tumi femine tu yakilila ukaka famani fanta ala tumi femine tu yakilila dunoya mene isifu ne tumbe lopita nijo awiye malikono karibu de huye dunoya yasauna kele yanuma soro dunoya Pamani fanta ala tumi femine jugu yakilila ukaka Pamani fanta ala tumi femine jugu bakilila dunoya Pamani fanta ala tumi femine jugu yakilila ukaka Kasekene isifu ne tumbe so badojo awe malikono karibu de kuye dunoya yasauna shioro nyuma soro dunoya Pamani fanta ala tumi bella do la dogo tumala dunoya Pamani fanta ala tumi bella do la dogo tumala dunoya Ambele kitaga mi fileni o mane plaka gire buleti baroko wa faransi taga mi fileni o mane plaka gire buleti parola Nuye sigatala nitunye isifu trawle ankoma Yusu Geribu bi ani ale de be ɲɔgɔn fɛ kumaso kɔnɔ a radio min tɔgɔ ye ko Sali FM ka sɔrɔ an bɛ ka lase kɛ ka bɔ 89.1 la o tuma kelen an bɛ bɔlɔlɔ sira kan n'o ye Mantura Media ale Facebook ko après ja in bɛna sɔrɔ an ka YouTube sanfɛ a bɛ tila ka sɔrɔ an ka TikTok siraw fɛnɛ kan ani an ka jasira tɔ bɛɛ lajɛlen bi ani Yusu Geribu an bɛ ka masala mun kan a ka carrière kɔnɔ a ka baara daminɛ ka na se bi ma cogoya jumɛnw de la a bɛ nin baara in kɔnɔ cogo di an ka ɲininkaliw de ɲɛsinnen bɛ o ma o la aw minnu fɛnɛ bɛ yen ni aw bɛ kan an lamɛn n'a bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ siraw kan a bɛ se ka kɛ anw ka ɲininkali tɛna se dɔw ma a bɛ se k'u sɛbɛn commentaire kɔrɔ ni ala sɔnna o question ninnu an b'a lajɛ ka a dɔw ni ka a tɛnku Isura an fɛ o la Isufo an bɛ segin kan i kɛlen kɔ ka o baara in ɲun don k'o bɔ 2009 n'o ye ka album fɔlɔ ye iko dɛmɛ sababu ɲuman bɔra Alu Sangare la i ni Alu bɛ cogo di an bɛ don min na ko bi siga t'a la alhamdulillah ni n kɔrɔ don n karamɔgɔ don an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ka bon ka tɛmɛ kɔrɔlen kan parce que mɔgɔ n'i karamɔgɔ dɔn ka i da i karamɔgɔ ye n'a y'a kɔfile la ala yɛrɛ de b'i dɛmɛ ala yɛrɛ b'i dɛmɛ mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo maa min ye siraw yiri la pour que i ka sira ye manga ɲinɛ o tigi kɔ ni Alu an bɛ ɲɔgɔn kan don o don n'an famana labɔ ye
téléphone ni ma sɔrɔ téléphone na meta so be yɔrɔ dɔn meta nga karandenya yira la ka karandenya bonya ani karamɔgɔya bonya be kɛ cogo min ba d'abord ma ɲɛsin ama ka ɲɛsin muso ma ka ɲɛsin a denw ma tabarikala hali sini an bɛ ten alhamdulillah iso yɔrɔ dɔ bɛ yen an tɛna tɛmɛ o ka fan ko ɲininkali tɛnkun i la o ɲininkali bɛ tali kɛ fɛn min na i kɛlen kɔ ka baara in da don karamɔgɔ b'i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ n y'a dajuru sama nin de bolo sɔmi ka album bɔ wa ouais karamɔgɔ bɛ n bolo toujours Abdou Sangare de ye n kɔni nalen Bamakɔ yan la zigidala caman kɔ ne tun bɛ dɔn jigiri da Sikaso ne fa tɛ Bamakɔ yan Batiya ni Batiya oui mais dɔnkilidala caman bɛ Bamakɔ yan i bɛ mɔgɔ dɔ kanu ka tugu o tigi la awɔ ka waati kɛ mɔgɔ dɔ kanu k'u ka kasɛtiw fana lamɛn i bɛ mɔgɔ dɔ kanu ka taa o tigi ka ɲɛnajɛ kɛnɛw kan k'i sigi ka expérience Bamakɔ yan ka daminɛ an ka zigidala ka dɔgɔ Bamakɔ yan ne ma yala min nɔfɛ ma tugu min nɔfɛ ka kalanden ka c'est à dire ka jateminɛw kɛ pour que n bɛ se ka fɔri mais ka kasɛti yɛrɛ baara yɛrɛ ta ka fɔ n bɛ sigi n bɛ dɔnkili da ka album complet kɛ n yɛrɛ ye n yɛrɛ fana ka qualité parce que i bɛ tugu mɔgɔ kɔ n'i y'a tigi ladigi i bɛ kɛ fanfilamɔgɔ fanfila siga t'a la n'i kɛra karisa junior ye n'ale benna sisan i ka ko banna o ye yɛrɛ benna o kɔni pewu o de kama hali Abdou Sangare yɛrɛ ko ten Yusuf k'i yɛrɛ ye e ma yan tɛ maa ladege ne yɛrɛ de la k'o f'i ye ko animateur ka ca mais qualité dɔ bɛ e la o fana ka di ne ye kule i kulen don n'i yɛrɛ ye wari tɛ animateur min bɔ a cogo la a ka ca dɛ mais adama ne b'i ta fɔ i ka kɛnɛ kan i ye ɲɛnɛ to ye ne Yusuf ma deli ka promotion daminɛ fiyewu ko n ye fɛn dɔ bɔ ko mako bɛ média la ko mako bɛ radio la adama hali fune tɛ Bamakɔ yan n tɛ bɛ ne ka appel accent ye o ye kanu de ye parce que bɛɛ mana kuma la ni e ma kuma ne tɛ satisfait o ye yɛrɛ ka bonya ye ka fɔ i ye inchallah partenaire b'an cɛ komi i da bɛna se kasɛti kura in awɔ an bɛna s'a ma i da bɛna s'a ma n'Alahu taala sɔnna caman bɛ yen k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye alhamdulillah o diyara n ye Isu o b'an bila an bɛ an kari ka don o yɛrɛ kɔnɔ ka d'a kan n b'a dɔn i mago bɛ promotion ba la ka kɛ i ka album kura nataw kɔnɔ a ka jan ni baaraw bɛ cogo minnu na mɔgɔ minnu ti a dɔn u se ka a dɔn cogo min na Isufu i kɛlen ka ninnu bɛɛ kɛ ka tɛmɛ fɔ kana se nin niveau la yalima Isufu jigila mɔgɔ ye mɔgɔ jɔn ye minnu bɛ se ka Isu dɛmɛ suko ani dugujɛ cɛ yɔrɔ jan wali yɔrɔ suru relation bɛ ni kɔfɛmaaw cɛ wa bon alhamdulillah o de sumayara kosɛbɛ ni kɔfɛmɔgɔw ka relation sumayara mais Mali la yan alhamdulillah n bɛ an falakaw fo jigiw bɛ yen n'an ye mɔgɔ kelen t'a tɔgɔ ma sisan non parce que an mako bɛ dɛmɛ modèle min yɛrɛ la an kɔni ma se k'o sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔ dɔ bɛ se ka don i jigi kɔrɔ ka million financer Isufu million filɛ i mako bɛ munna k'a kɛ kana a sɔn adama o jigiya mɔgɔ ka dɔgɔ m'o ɲinina kosɛbɛ ka dɔgɔ n'o tɛ nin problème bɛ n da la ne mana don se mɔgɔ o mɔgɔ ma o sini ye mun ye o b'a kɛ ye garibuya yɛrɛ bonya n'a barika kosɔn garibuya yɛrɛ n'a bonya n'a barika kosɔn Mali ye hinɛ jamana ye ne bɛ maliyɛnw fo o la kosɛbɛ malo mana ban ka so n'i ye maa min wele k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen bi ye 10,000 min ye 50,000 min ye n bɛ maliden bɛɛ fo la cɛ ani muso denmisɛnnin makɔrɔ mais bi an bɛ yɔrɔ min na ne donna domaine min kɔnɔ bi o ye u ka girin kosɛbɛ ni ma maa sɔrɔ maa min bɛ se ka million financer baara in i b'a sɔrɔ o mako b'a la a ka se yɔrɔ min na a tɛ se ne filɛ ka studio min kɛ sisan dɔnkili 6 fɛn min ye 100,000 ni kɔ ye a bɛ taa o la awɔ studio ani musicien minnu joué la a la a kɛra Alasko de fɛ yen a filɛ nin Hayidara ka yɔrɔ la ale bɛ ten Alasko a b'a kan bi Mali ye ɲɛji bɔ ale de ye o arrangé Isu ta ko voilà ale de Isu ye n terikɛ ye kosɛbɛ voilà ale de produit a studio bi alhamdulillah Mali kɔnɔ ni Mali kɔnɔ mɔgɔbaw de bɛ taa bi a biti kelen n'a prix f'u ye ka tila ka fɔlikɛlaw ta u kana jouer studio kɔnɔ i ye mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna ka fara studio wari kan morceau kelen a bɛ sara de million de don bon n'i bɔra o la i bɛna fɔ i bɛ studio clip de daminɛ bon clip bɛ yɔrɔ min na 500,000 bi clip bɛ yen bi 400,000 250 bi clip bɛ yen bi clip ɲɛnamabaw bon clip 6 ne ye clip kɛ ni dɛmɛbaga ti e la i bɛ se k'o kɛ cogo di o la ne mako bɛ dɛmɛbaga yɛrɛ la bi n t'a dɔn ne ye dɛmɛbaga sɔrɔ bi kalo 3 o kalo 3 ne bɛ se ka kasɛti bɔ kalo 3 o kalo 3 ne bɛ se ka kasɛti kura bɔ min ni kɔrɔlen tɛ kelen mais ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ n yɛrɛ fanga de la n bɛ ka nin bɛɛ kɛ n yɛrɛ ka wulikajɔ de la n bɛ ka nin bɛɛ kɛ n yɛrɛ ka garibuya wari dɔɔnin min bɛ sɔrɔ voilà o de fara ɲɔgɔn kan alors n'i bɔra o la
communication ka jugu ka tuma bɛɛ kan. C'est vrai. Ne filɛ nin ye radio in na bi. Nin ye dɛmɛ de ye Sahel radio mɔgɔw. Sabu bɔra e la. Mantura media fana jɔlen don ne kan bi. Awɔ. Nin bɛ e Adama ka dɛmɛ. C'est vrai. Sabu fana ye radio ye. Oui. O la ni n'a sɔrɔ wariko kun don. Ne tun b'a fɔ n ka émission to dɔwɛrɛ la. Parce que a wari tɛ n bolo. A se tɛ ne bi k'a kɛ. C'est vrai. Parce que n bɔra studio baara la sisan. A ma nɔgɔ. I m'a ye. A ma nɔgɔ. O la fo bɛɛ de ka dɛmɛ lase anw ma. Min bɛ se ka wari di anw ma an ka baara kɛ. Min bɛ se k'an wele fana ka taa an kumakan cari diɲɛ k'a lamɛn. O y'anw seko ye. Voilà o y'aw fana seko ye. N'o tɛ Adama mago bɛ dɛmɛ na bi dɛ. Ok. Bisu Giribu tununa bi ka san 6 kɛ. A bɛɛ tun ye gɛlɛya de ye. Gɛlɛya de don. Gɛlɛya de don. Tɛ ni gɛlɛya tɛ dɔnkilidala dɔnkili b'i kɔnɔ. Dɔnkili b'i kunkolo la. E bɛ sigi ka i bolo kurusi so kan ka mun kɔnɔ. Semaine o semaine a di mɔgɔw ma. Denmisɛnninw caman de bɛ bi mun bɛ se dɔnkilida la. Mais e bɛ se pour ala ni dépense ala ni